Alayi, binkanni min kɛra Mali la avril kalo tile 25, sɔmi kɛlen don k'a jira k'a fɔ min ye Kɔnɔwarikaw ka pankurun dɔ ye, n'o ye wolomasiri tabaw ka pankurun ye, k'ale tun bɛ wulikajɔ la dɛ a waati Mali ani Burukina ni min dancɛ ni Kɔdiwari dancɛ, pankurun in yera ye kɔlɔsilikɛlaw olu fɛ. N'i ye wulikajɔ in lajɛ min taara ka ɲɛsin Mali jamana ma, Jateminɛlikɛlaw ani sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a jira k'a fɔ ko minɛn minnu kɛra ka nin baara in kɛ, musaka minnu donna a la, min ye maa minnu bɛ yen n'olu wulila ka jɔ ka ɲɛsin Mali ma sibiri tɛmɛnen, a darawuli barika ka bon kosɛbɛ. Wa min ye Mali marabolo 9 fo ka taa Mali marabolo 5 fo ka taa se 6 ma, ka binkanni 9 kɛ o la finitigiw dagayɔrɔ ni dugudenw dagayɔrɔ, o minɛnw k'o tɛ se ka kɛ ten. Min ye Kɔdiwarikaw ka avion de reconnaissance in ye, a kuma bɛ maaw da fala ye kabini sibiri tɛmɛnen. Nin pankurun nana a yɛrɛ sɔrɔ cogo di ani Mali dancɛ la nin don in? Lakɔlɔsili don wa? A tun bɛ mun baara la? A nana ni mun ye? A ye minɛn minnu jigin, a ye minɛn jumɛn ta, a ye jɔni ladon? N'i ye waleya in jateminɛ, a bɛ surunya général d'armée Asimi ale ka kuma la, ni a y'a fɔ k'a jira a ka laseli senfɛ, wa a bɛ tali kɛ capitaine Ibrahim Traoré fana ka kuma na ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye. Sabula Asimi ale ni IB, olu kumana waleya ninnu kɛlen avril kalo tile 25. A jirala k'a fɔ ko kɔkan jamanaw kɔni bɛlen don bi ka wulikajɔ kɛ, AES bɛ se ka dafiri cogo min, k'a filenkolon ci, k'a dakolon ci, k'o sigi sen kan, k'o kow ban pewu. Bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko lajɛ belebeleba tun bɛ Senegalikaw fɛ yen kɔsa in na, n'o ye tali kɛ jamanadenw bɛ se cogo min na ka kisi banbaanciwale ni juguwale kɛbaaw tɔɔrɔ ma. Kɛnɛ in kan ye, Mali jamana jamana cɛ siranabɔ minisiri Abdoulaye Diop, ale y'a fɔ an lamini jamanaw ye, an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa banbaanciwale ni juguwale, an bɛ se k'a kɛlɛ cogo min. Min ye Diop ye, a ko ko min ye an lamini jamana dɔw ye, u ye dɛmɛ ta ka don banbaanciwale ni juguwale kɛbaaw ma tɛmɛnenw na, binkanni minnu kɛra an ka jamanaw kɔnɔ. Côte d'Ivoire sen b'o la cogo min, Benin siga kɛlen don ale fana na o cogoya la, ka taa Niger ale juguya la, Côte d'Ivoire ta ye ka taa Mali ale ni Burkina olu juguya la. Maa ma falenw ka jateminɛ la, u y'a jira k'a fɔ ko nin waati laban in na, Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen, kalansen minnu sigilen don sen kan diɲɛ seleke naani fɛ, u bɛ ka fɛn minnu fɔ ko kalanyɔrɔw don, kalanyɔrɔw tɛ. Min ye kɛlɛkɛla kwalenbaw, olu josoyɔrɔ don. U bɛ ka joso mun kama? U bɛ ka labɛn mun kama? Sabula Faransi y'a jira k'a fɔ ale tɛ se ka jɛn n'a ye cogo si la AES jamanaw ka muruti ale bolo k'a sɔrɔ fɛɛrɛ ma sɔrɔ u la. O la, n'i ye ko in ta k'a jateminɛ, min ye Faransikaw ka chef d'état major ye, Benin ta ni Côte d'Ivoire ta, mars kalo tɛmɛnen tile 19, olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Beninkaw fɛ yen. Mun kuma b'u da? Bolodi ɲɔgɔn ma, banbaanciwale kɛlɛli don wa? U ka dugu lakɔlɔsili don wa? Yalama Faransi ni jamana jumɛn bɛ dancɛ bɔ n'a bɛna na i yɛrɛ sɔrɔ o jakarija kɛnɛ kan k'a fɔ ko k'o jalatigɛli kɛ? Ko hakilima kan ka dɔn ko kunu kuncɛla ye fuga ye. Ninnu jamana saba, dancɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ, nka u bɛɛ lajɛlen bɛ Faransi naga kɔrɔ. Ni Faransi ye min fɔ, u b'o kɛ, k'a sɔrɔ o waati kelen, u sigiɲɔgɔnw, u balimaw, u ka jamanadenw n'u jamana wɛrɛw bɛ baara kɛ minnu fɛ kosɛbɛ, olu ka jamanaw, banbaanciwale ni juguwale kɛbaaw b'o kan, wa min ye binkannikɛlaw ye, olu b'o kan. Diɲɛ ɲɛsinnen don o jamanaw ma bi k'a fɔ ko f'u k'olu dafiri ka tɛmɛ Faransi ale fɛ an fanfɛ bolo la. O la, AES ale fana ye wulikajɔ kɛ, a ka force unifiée, a ka kɛlɛkɛcɛw, a ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wulikajɔ ni baarabaw kɛ, olu ye senkɔrɔmadondoli ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw sigi sen kan, ko waati gɛlɛman waati, u ye wulikajɔ caman kɛ. U ye gosili kɛ Sewarekaw fɛ yen, ka gosili kɛ Gawokaw fɛ yen, ka gosili kɛ Kidalikaw fɛ yen, Mali ni Alizeri dancɛ la. Dɛmɛ min kan ka taa di banbaanciwale ni juguwale kɛbaaw ma, u y'olu bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'o dakolon ci. O baara min kɛra, o sigana fana wulikajɔ o bɛ u la hali bi, ko Mali fana y'o sɔrɔ cogo di? Nka sigana tɛ min na, o ye k'a fɔ AES jamanaw, u k'u janto u yɛrɛ la. Min ye bi ɲinini min kɛlen don, jamanakuntigi ninnu ka se ka wuli ka bɔ yen pewu, nansara jamanaw k'u sago sɔrɔ an ka jamanaw kɔnɔ, o baaraw de bɛ sen na. Ko ni maa min m'a mɛn, i k'a mɛn, sabula n'anw bɛ ɲinɛ, nansaralakaw tɛ ɲinɛ, u tɛna n'a dabila. Wa hali min kɛlen filɛ nin ye, o kɔfɛ u tɛ bali ka ko wɛrɛ kɛ.